أعوذ بالله السميع العليم من شر وسواس الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في محكم تنزيله إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ثم الصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين ambade tebe sirifla la jabao malikono malikoka kaufo ka wale nyumando sangani wati au ka nyama dalila au ka jemu ka mandika na fama ko ladabu kene ladabu ale debi kene kofo kene mi mel la mo gere kofo la mo actualité ani la mo mi ma seba utemena uka jogo baw kulu la kale ka ndado la olu ka nyana ma sigi ko munuka o ka kɛ walanda ye an yɛrɛ bolo an ka se k'an ka lamɔ tɛmɛ o siraw fɛ ni jamukan in a bɛ tɛmɛ telesirifila sanfɛ n'an ka malimatu baw olu ka ɲɛnamayali ye dayatu muso baw mali kɔnɔ mali kɔ kan an garijɛgɛ donna ma ba fila la bi an ka malimatu la an n'olu de bɛna baro kɛ baro in o fana ye baro dɔɔni ye sabu ala kira ka du kɔnɔla baro don ne kini fɛ ma fɔlɔ Madame Traoré Seyda Mastan Keita Dayatu Musobado Misi Robenendo Bamako Yirimajoma Assalamu alaikum. Wa alaikum salam Ustaz. Koro basila. Ambi Allah tanu. Dewni kalandew. Bashi fojtula. Furunyo. Ambi Allah tanu. Koro basila. Bashi fojtana. Bismillah. Saha. Malmatu flana nen numa fe ode Madame Jara Kumba Jaguraga Dayatu Musobado Misigaro Benendo Bamako Bulkasom Buguma Seda Assalamu alaikum. Wa alaikum salam Ustaz. Sotigi ni demso. Basitula ina. Kalandew. Torosula. Sigi nyombe. Basitu shila. Bismillah. Sa. Alhamdulillah malmatu ka foli koma sigine amina do ala kiraka du kono. Du momsani dumi. Amina baroke ala kiraka du kono. Baro momsani baro mi cheka chemi donindo. Sedna Ali ala ko kurane kono ko ka dama dum hakli jigi ali ka dum bawla ali kene abesigi mali kono mali koka ali kene abi nyanamaya anyana baw fe ma kono na jew fe jien fa be fe o hukum kono la amina baroke joni ne ali yere boro mina damine o kan ali bangirami abangi baw ye joyi ali dew amuso ali kallamo kera cogodi ali yɛrɛ ma jolila ka do diinɛ la ali yɛrɛ ka bilasirali kan dɔ baro mina boli nin kan min bɛ ali ko la a bɛɛ tɛ se ka fɔ nka a bɛɛ tɛ se ka to yen dɔ bɛ fɔ a la Seda Mastan Keita ali jɔn do Ayiwa Ustaz Jawara an b'i fo k'i barikada an bɛ Ala fo ka Ala barikada fɔlɔ Ala min sɔnna ka bi yira an na inshallah an bɔra yan nɔ Ala sɔnna ka tila ka sabati ka muɲu an kɔrɔ ka ni kɛnɛba yira na an bɛ Ala fo k'a barikada a ko nɛɛma ni o foniseriya kɛli la an ye ka sɔli danfɛnw na sɔn hɛrɛma kan kira Muhamadu Ala ka kisi ni tɛma caman jidi a kan n'a somɔgɔ sanumaw n'a ka sahaba ɲuman n'a nɔfɛtugubaga ɲuman bɛɛ lajɛlen Ala ka ne ni aw y'o jamakulu la k'an karamɔgɔ fɛnɛ fo a seri Usmani Madani Hayidara ka fo k'a barikada ka wale ɲuman dɔn a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Ala k'u kɔlɔsi ka tila k'an ba sanumanba in fo n'o ye mama international Tanti Jara Tunkara ale mu fɛnɛ bi Seydina Aliyu k'a ka nafolo don a la an b'a fo k'a barikada n'a sigira kɛnɛ kan an b'a fo o la n'i y'a ɲininka ko jɔn de ye Imam Ali ye cɛ mun yɛrɛ tɔgɔ fɔli i bɛ nisɔndiya sɔrɔ i bɛ farifoni sɔrɔ i bɛ walawalali sɔrɔ sabu Ustaz Jawara ni mɔgɔ i ɲininkara mɔgɔ la mɔgɔ min nɔ ka ɲi o fɔli ka di kojugu i bɛ k'a ɲininka cɛ mun na a ye baara mun kɛ a ɲi b'a dɔn a jugu b'a dɔn n'i ko Ali Ali bɔra cɛ jumɛn na a bangena mɔgɔ minnu fɛ Ali bangena Abu Talibi de fɛ ani Fatima binti Asad fɛ a bangena Arajaba kalo tile 13 kira Muhammadu alayhi salam ale Ali burankɛ ye a balimakɛ do cɛ mu fɛnɛ y'a lamɔ o ye kira Muhammadu alayhi salam o la ni Ali ta k'a lajɛ
tɔgɔ min dara cɛ in na a tilala ka bɛn o tɔgɔ in bɛn'a ma tɔgɔ dɔ bɛ da mɔgɔ dɔ la n'a tigi weleli ɲɛna i bɛ maloya ni tɔgɔ in a kɛwale kama mais tɔgɔ min dara Aliyu la ani a tɔgɔ bɛnna sabula Aliyu a kɔrɔ de ye ko fɛn min kɔrɔtalen don bɛɛ b'a dɔn Ala ye Aliyu kɔrɔta jugu kan ni Ala ka diinɛ laseliko ɲuman ye o la a ye kira Muhamadu alayhi salam a y'a dɛmɛ kosɛbɛ diinɛ laseko ɲuman na a bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ cogo min o la o de ye Aliyu ye fɔlɔ an bɛ se ka fitinin min fɔ a la ni Ala ka jɛ ye bénéficiaire kundala surunya ni ne ye Ali ye a fa ye Abu Talibi ye a ba ye Fatumatu bintu Asadi Ali a bangera Rajaba kalo tile 17 an filale kalo min kɔnɔ san 598 ani 98 a bangena ka bɛn o de ma mais recherche dɔ y'a yira ko bɛ bɛn tubabu kalo la a bɛnna kalo marsi de ma marsi kalo tile 17 mois de marsi Allahu akbar jumadonya fɛ y'o de yira na recherche dɔw y'o yira na ni Ala sɔnna ma inshallah o b'a yira k'a fɔ Ali yɛrɛ fɔcogo in na ta sa ni kira bɛɛ faso kelen de don ale ye kira balimakɛ de komi n y'a fɔ kuma na a denmuso cɛ don a balimakɛ fɛnɛ don sabula a fa o ye kira binakɛ de donc kira fa balimakɛ de ye Ali fa ye donc kira balimakɛ o de ye Ali ye sisan mais a tilala k'a lamɔ tuguni k'a denmuso di a ma o de la n ko kira kisi ni nɛɛma b'a ma ale burankɛ ye Ali ye a balimakɛ don a bi komi n'a fɔ a den fɛnɛ sabu i ye mɔgɔ min lamɔ i b'o lamɔ n'i ka denya place de ni Ala sɔnna ma Ali bɛ nin jɔyɔrɔ in de kɔnɔ inshallah an b'i fo an bɛ segin ka na i nɔfɛ madame Jara Kumba Jaguraka baro daminɛ n'an ye ka ban Ali fɔra jɔn don nka ni mɔgɔ fɔra cogo o cogo a fɔra a bange yɔrɔ o na ɲini k'o dɔn a bangera waati jumɛn kɔnɔ a bangera dugu jumɛn na a n'a bange yɔrɔ yɛrɛ i tɛ dɔ fɔ an ɲɔgɔn la Ali ko la alhamdulilayi an bɛ Ala fo k'a barikada Ala mun sɔnna ka bi yira an na ka sɔli an kuntigi ka kisi ni nɛɛma b'a ma n'a ka so dunyaw n'a ka sahaba sanumaw o kɔfɛ Ustaz n'i ye ɲininka Ali bange yɔrɔ la Ali bangena yɔrɔ la yɔrɔ mun ye diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la nɛɛma yɔrɔ ye hali bi ni e wari sɔrɔ e b'i kunsi ye ni ne y'a sɔrɔ ne bɛ n kunsi ye a bangena yɔrɔ la yɔrɔ mun ni Ala y'o kɛ jurumu yafa yɔrɔ ye a bangena yɔrɔ la nɔrɔ yɔrɔ don nɛɛma yɔrɔ don diinɛ yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ scientifiquement même a démontrelen don o yɔrɔ in tɛ yɔrɔ fila ye koyi kelen don Makan jamana don a Makan fan jumɛn o de ye Alikaba ye a kɛrɛfɛla tɛ dɛ Ustaz a kɔnɔna Alikaba kɔnɔna fɛn mun ɲɔgɔn ma kɛ diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ depuis diɲɛ dan ka se bi ma Alikaba jɔ ka se bi ma mɔgɔ kelen min bangena kɔnɔ fɔ an bɛ don min na i ko bi o danna Ali ma fɔlɔ a bangena Makan Alikaba kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bamuso fɛ i n'a fɔ Seda da sera a ma cogoya mun na Ali a da sera a ma k'a fɔ kira somɔgɔ don kisi ni nɛɛma b'a ma bonya du don a bangena bonya du kɔnɔna na Ala sɔnna wagatiw bi yɛlɛma Ali fa ni o ye Abu Talibu ye an kuntigi kisi ni nɛɛma b'a ma ale lamɔna Ali fa de bolo wagati taara foli an kuntigi a nana san 30 sɔrɔ donc Ali bɛ bange kuma min o y'a sɔrɔ an kuntigi sera san 30 ma a da sera bangeni don ma ni o ye Arajaba kalo tile 13 ye an kuntigi fɛnɛ kun sera a yɛrɛ kɔrɔ ka ban foli a ye furu kɛ donc o wagati y'a sɔrɔ ale mɔna cɛkɔrɔba min bolo ale fɛnɛ fangaw dɔgɔyara sew fana dɔgɔyara donc u y'a décidé ko u ka denmisɛn ninnu a ka denmisɛn ninnu u bɛɛ ka dɔ ta a la walasa charge bi fɛgɛnya cɛkɔrɔba in fɛnɛ kan cogo min donc o sira kan
Ali ale nana di an kuntigi ale de minɛ ale mɔna an kuntigi bolo kisi ni nɛɛma b'a ma Oustaz ni ye an ye ladamu kɛnɛ de kan yɔrɔ dɔ bɛ yan fo an ka nin signale an ka lamɔ bɛ cogo di bi i y'a ye ko an kuntigi a mɔna Ali fa bolo wa o dɛsɛra tuma min olu ye den dɔw minɛ a ye Ali minɛ walasa ka dɔ bɔ a ka charge la i bɛ ɲuman dɔn ko fɔ a bɛ ɲuman dɔn ko fɔ dɛ kosɛbɛ an ka bi tile in na i bɛ den caman na mɔ n'olu kɛra fɛn ye e bɛ sɛgɛn tuma min a ka gɛlɛn k'i k'a ye a ka dɔgɔn kosɛbɛ ko mun bɛna hinɛ i la Ala k'an kisi o lamɔ sugu ma amina yarabi amina donc a taara lamɔ kira bolo kisi ni nɛɛma b'a ma a lamɔna ni ladamu ye ni an ye ladamu kɛnɛ kan ladamu wɛrɛ tɛ ladamu mun sanfɛ degré la o ye an kuntigi ka ladamu dilen de kisi ni nɛɛma b'a ma lamɔ wɛrɛ tɛ lamɔ mun sanfɛ qualité la o ye an kuntigi ka lamɔ de donc Ali lamɔna ni dɔnni ye k'a lamɔ ni bonya ye k'a lamɔ ni tilennenya ni ladiriya ye an kuntigi fɛ yen nɔ ale lamɔna ni kiraya lamɔ yɛrɛ de ye quoi ale de ye an kuntigi ye k'a ka fɔtaw mɛn ka tila k'a ka kɛtaw ye ka ladegeli kɛ a la n bɛ se ka bin fɔ nin yɔrɔ in na an bɛ segin ka na i nɔfɛ halisa an bɛ Alakira ka du kɔnɔ Alakira ka lamɔ cogo a n'a ka lamɔden ani a dɔgɔkɛ sɛbɛ a n'a ka général de guerre Seydina Ali karramallahu wajhahu a ɲininen don maaw fɛ ni Ali tɔgɔ fɔ i k'a fɔ ko Ala ye cɛ min ɲɛda bonya ka bɔ bolisɔn ma Ali mankutu caman bɛ cɛ in na nka an bɛ taa dɔɔni dɔɔni Ali a ye furu kɛ wa ni maa ye furu kɛ tuma dɔ la jigi bɛ da ɲininkali bɛ kɛ fɛnɛ yali a garijɛgɛra den na wa t'o fɔ an ye wa ayiwa Musa Jawara an b'i fo Seyda bɔra k'a fɔ cogoya min na Ali ye furu kɛ Imam Ali ye furu kɛ Ala ka jɛn Ali ma a ye furu kɛ cogo di komi Seyda bɔra k'a fɔ kira alayhi salam ale lamɔna a binakɛ in bolo o de jara ni binakɛ fɛnɛ y'a den bila ka na ɲɔna an ye kelen ye tɛ o an ɲɛna dilan o de ye kelen o de don n'i y'a ye ale den nana Aliyu bolo lamɔ Aliyu nana ale denkɛ kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam bolo lamɔ na tiɲɛ don dɛsɛ bɛ se ka kɛ mais danaya de bɛ yen o danaya kelen fɛnɛ kira Muhamadu alayhi salam ale Aliyu lamɔ a ka du kɔnɔ mɔgɔ bɛ taa mɔgɔ lamɔ ka tila k'i den min ka di ni kun ye k'a di o fɛnɛ ye danaya ye o fɛnɛ a ye kira denmuso de furu a denmuso jumɛn min y'a dusukunna feere Fatima Zahra Ali muso do ya Ali muso de Fatima Zahra ye Allah mɔna kira ka du kɔnɔ ka tila ka kira denmuso Fatima Zahra de dira ma Allah mɔna yɔrɔ min na Allah mɔna yɔrɔ min Musa Jawara kira fɛ kira de tilala k'a denmuso min bɛ na ni kira bɛ wuli k'a jɔ a ma deli ka sigi k'a denmuso minnu natɔ ye kira y'a denmuso min kanu yira kira denmuso minnu fɛnɛ bɔnna kɛra kira bɔnnaw de ye fo ka se dugukolo melenge ma kira y'o denmuso sanuman Fatima Zahra a y'o de di Seydina Aliyu ma a y'o de di ale ma furu la masa janni ko in bɛ dugukolo kan ko kura tɛ dɛ i lamɔna yɔrɔ min na ka ɲini kɛ a ka d'i ma nin de kun ye lamɔ jigiyaw ye Seyda bɔra k'a fɔ an bɛ ladamu kɛnɛ de kɔnɔ an bɛ leçon caman de sɔrɔ Imam Ali la o de la n ko kuma daminɛ na n n'a fɔ i ka kuma mɔgɔ kan mɔgɔ mun ka taabolo ka ɲi mɔgɔ mun ka taasira ka ɲi i bɛ wasa i bɛ nisɔndiya o fɔli la o la n'i y'a ye o denmuso dira ale ma o b'a yira jigiya dɔ de yira Imam Aliyu la a ye jigiya dɔ de ta danaya dɔ de tara parce que kuma dɔ la mɔgɔ bɛ mɔgɔ dɔ lamɔ mais e bɛ fɛ a ka don da mun fɛ a tɛ don ye mais kira alayhi salam ale Imam Aliyu lamɔ a y'a lamɔ ni ladamu min a y'a lamɔ min ye a kɛra komi lamɔbaga ye lamɔden ye lamɔbaga ka hakilina faamu k'a kuntilenna dɔn ka taa ka taa sira fɛ n'o kɛra fɛnɛ récompense wɛrɛ tɛ o ani min ka kan e yɛrɛ diyaɲɛ fɛn ye min i b'o de di o ma
amina yarabi o la ye den sɔrɔ Fatima Zara ye den sɔrɔ ni an bɛɛ bɛ min dɔn Imam Hassan ani Imam Useini parce que ni an caman yɛrɛ ɲininka an b'a fɔ ko filaninw don filaninw tɛ kɔrɔ ni dɔgɔ don Imam Hassan ye kɔrɔ ye Imam Useini ale ye dɔgɔ ye dɔgɔ ni kɔrɔ de don u kɛrɛla ɲɔgɔn na u surunyana ɲɔgɔn na mais Ala ni kira yɛrɛ kanu kisi ni nɛɛma b'a ma ani sirifiya bonya kama mɔgɔw y'a kɛ filani tɔgɔ ye parce que dɔgɔ ni kɔrɔ don donc n'i y'a kɛ filani fɛnɛ a bɛ se ka kanu de b'a yira den ninnu ye a ye denmuso wɛrɛw sɔrɔ mais komi ninnu de dɔnnen don kosɛbɛ ɲɔgɔn denmuso fila bɛ yen Zeinabu ani Kulsum o ye Ali denw ye Fatumata denw o y'o ye a ye minnu sɔrɔ ni Aliyu ye donc o b'a yira furu kɛra fo denw sɔrɔla o den minnu fɛnɛ de sɔrɔla olu de kɛra kira bɔnnaw ye fo kana se bi ma donc nin bɛɛ ye lamɔ jigiya ye ka fara danayaw kan o la an bɛ nin yɔrɔnin fitinin fɔ komi Aliyu ka kumaw tɛ ban ni Ala sɔnna an baden tɛbɛsiri fila lajɛbaaw an bɛ ladabu kɛnɛ kɔnɔ baro ma tɛmɛ ladabu baro kan jango baro bɛ ka sigi du min kɔnɔ o ye kiraya du ye Muhamadu Mustafa a dɔgɔkɛ sanuma a yɛrɛ wasora ni cɛ min ye k'a fɔ ne kira ye dɔni dugu ye Ali ye dɔni bulonda ye an bɛ ka kuma o de kan an bɛ ale ka anniversaire a ɲɛnamayali hukumu kɔnɔ Ali ye jɔn ye a bangera min o fɔra a bangebaaw fɔra Ali ye furu kɛ a furumuso tɔgɔ fɔra a denw tɔgɔ fɔra nka a fɔra ko Ali ye dɔni bulonda ye dɔnnibaga n'i ma kɛ sɛbɛnnikɛla ye i bɛ kɛ kumakɛla ye i ka dɔnni bɛ ye n'o de ye Ali yali a ka kumakanw a ka ca dɔ fɔ an ye an b'an yɛrɛ nafa ni min ye a ka bilasiralikan dɔ la alhamdulilayi Ustaz Ali ka kumakan i yɛrɛ y'a fɔ cogoya mun na a ka ca Ali yɛrɛ dɔnna ni fɛnba mun ye o dɔ ye dɔɔni ne i da bɔra k'a fɔ sisan an kuntigi ko kisi ni nɛɛma b'a ma ale ye dɔɔni dugu ye ale ye a dunda ye Ali yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ ni ɲininkara ko Ali taara ka mun to i t'a ye ko sanu don i t'a ye ko wari don Ali taara ka fɛn mun to o de tɔgɔ ye dɔɔni ye fɛnba ye Ali ye dɔɔni yɛrɛ de tun bɛ Ali la a ɲɔgɔn tun tɛ kira nɔfɛ mɔgɔw si la a ɲɔgɔn ma k'u la fiyewu dɔɔni na n'a kun ferekera kira ka kalifa fɛn fɛn bolo kisi ni nɛɛma b'a ma n'a kun ferekera o fɛn fɛn bolo Ali de tun bɛ n'a ɲɛnabɔ k'a sababu kɛ dɔɔni mun tun b'a la kosɛbɛ a ka dɔɔni ni a ka discours ni lettres ni kutubaw ani i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min bilasiralikanw u caman bɛ yen nɔ u dalajɛlen don kitabu dɔ yɛrɛ kɔnɔ n'u b'a fɔ ma ko Nahjul Balaga awɔ o kitabu in a bɛ sɔrɔ a arabu bɛ yen nɔ a faransɛ bɛ yen nɔ Ala y'aw minnu kɛ faransɛ kalannaw ye anw yɛrɛ niyɔrɔ bɛ ale la dɔɔni caman de bɛ ale kɔnɔna na minnu ka bilasiralikan kelen de ta bi ka o dan an lamɛnbagaw tulo kan n y'a f'i ɲɛna n ko Ali lamɔna ni ladiriya ye hali an kuntigi bɛ bɔ kisi ni nɛɛma b'a ma ka taga hijira la Ali de dara a nɔ na kalifa minnu tun b'a bolo a y'a di Ali de ma ko Ali de y'u di u tigiw ma ka sɔrɔ ka taga an kuntigi nɔfɛ o bɛ ladiriya de yira donc n bɛna kuma min kan o ye a ka kiriko kunkan Ali ko ni mɔgɔ fila nani i ma k'i kana kiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kelen kanu na k'a sɔrɔ i ma tɔ kelen dɔ lamɛn nin ye kumaba ye bi dɛ Ustaz ni mɔgɔ fila nana u bɛ ɲɔgɔn na k'e ka kiri tigɛ i kana kiri tigɛ k'a daja dɔ la k'a sɔrɔ i ma tɔ kelen lamɛn seda nana ko Ustaz Madame Jara ye nin kɛ na a ye nin kɛ na e ye ne wele e ye ne kɔrɔfɔ ka ne lagosi k'a sɔrɔ e ma ne lamɛn Ali ko k'i ka n'o kɛ k'i k'u fila lamɛn o la chance b'i bolo k'a dɔn tiɲɛ bɛ fan jumɛn parce que min bɛna plaignre e ye ko jula ta ka dɔgɔ jugu la kali an b'o fɔ an ka zanaw na ni mɔgɔ fila ye kɛlɛ la bɛɛ hakili la k'i jo de b'a la
donc ni na ɲɛfɔ cogo min i tɛ se ka o ka wo ye mais ni ye tɔgɛlen dɔ lamɛn i bɛna dɔn mun y'a bila ka nin kɛ nin fana ye dɔ kɛ a t'o lakali e ye Oustaz an ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna na bi kiri jugu tigɛ o de kɛlen don k'an ka société tiɲɛ pewu n'a gɛlɛyara yɔrɔ yɔrɔ Oustaz an bɛɛ b'a fɔ k'an ka ɲɛsin kiri de la dɔ ka kiri tigɛ an cɛ wa a kana k'an kɔnɔ ko juge minnu bɛ tribunal kɔnɔ ko olu dɔrɔn de ye ninyɔrɔ bɛ kiri tigɛ la dɛ walima ko a tigɛ cogo jugu ko a jurum boli dɔrɔn de kana Oustaz e mun ye den masa ye i bɛ a fɔ kiri tigɛ i denw ni ɲɔgɔn cɛ e mun ye dutigi i bɛ kiri tigɛ i ka denbaya kɔnɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc bɛɛ k'a dɔn ko i garisɛgɛ i ninyɔrɔ bɛ kiri tigɛ la ka sɔrɔ i tɛ tribunal kɔnɔ mɔgɔ ye donc mais société kɔnɔna na n'a ɲagamina a bɛ taa ɲɛbɔ tribunal de la ale ka nin kuma in b'a yira an na ko mɔgɔ kɛlɛɲɔgɔn fila lamɛn fɔlɔ a lamɛn janni ka kiri tigɛ ni maa o maa ye kiri tigɛ kɛlɛɲɔgɔn kelen ka kumakan kan i ye dɔ tɔɲɔ i filila ka kiri la ni y'ale ka bilasiralikan ye i bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ jurumu kɔnɔna na tasuma kɔnɔna na waliko la k'a sɔrɔ i m'a ɲɛɲini k'a ale y'an bilasira an ka lamɛnli kɛ kɛlɛɲɔgɔn fila la an kana kiri tigɛ fɔlɔ f'an ka lamɛnli kɛ kɛlɛɲɔgɔn fila la yɔrɔ fila la ni Ala sɔnna ma nin ye kumakanba ye ni maa o maa ye nin lamɛn ka baara kɛ nin de i ka fili ye a bɛ dɔgɔya dɛ kosɛbɛ Seyda Masta Ali baji don bawoye don a farikolo la a kumakan na a hakili la a ka dɔnni na a ka wari la dɔ di an ma Ali ka bilasiralikan na an bɛ se k'an ka gawaw dilan ni nin ye ok i y'a fɔ cogoya min na Usayi Jawara Ali ka kumaw ka ca ne yɛrɛ donna ka yɔrɔ dɔ la recherche dɔ kɔnɔ Ali ka bilasiralikan dɔ bɛ yen 40 a ye min cité a kelen kelen Usazi n'i y'a lajɛ i b'a fɔ ko nin de ka bon ne ni n'i ye Imam Ali yɛrɛ ta Seyda bɔra k'a fɔ cogo min o de la dɔnnibaga dɔw y'a jira k'a fɔ ko imami fɔlɔ don munna kalifa dɔw kɔnɔlen ale kɛra naaninan ye mais i b'a ye kalifa fɛn o fɛn nana depuis fɔlɔ la ni min ɲɛ mina komi Seyda y'a fɔ cogo min ale b'a ɲɛnabɔ n'a ka kodɔn ni faamu ye o de kama a fɔra k'ale ye alimami fɔlɔ ye o la a ka bilasiralikan bɛ yen n ye kelen mun ta a ko un moment de patience dans un moment de colère empêche 1000 moments de regret a ko sabali wagati ni kungurunin sabali dimi gɛlɛn kɔnɔna na k'a bɛ nimisa 1000 kunbɛn ko ninnu sabali quoi sabali fitinin waati dimi gɛlɛn kɔnɔ ka sabali dimi gɛlɛn kɔnɔ k'o bi nimisa 1000 a b'o kunbɛn ko gɛlɛn waati ni maa min sabali la ko gɛlɛn dɔ ye sɔrɔ ni sabali la k'a bɛ nimisa 1000 a b'o kunbɛn Oustaz ne ni ew an bɛɛ b'o seereya bi an karamɔgɔ Seydi Seri Usumani Madani Ayidara la wa ni dutigi min kɛra ten i ka du kɔnɔ a bɛ kɛ ten faama min mana kɛ ten i ka jamana kɔnɔ a bɛ kɛ ten jamanaden min mana kɛ ten i ka jamana kɔnɔ a bɛ ten an karamɔgɔ se bɛɛ b'a ye bi n'a ko k'an ka don tasuma na an bɛ don mais tɔw ye tasuma ta ale ye jisuma manani de ta kuma min a bɛ ka nɛni a dɛmɛbagaw n'a wasabagaw fɛ nka ale ko an ka jisuma manani ta ko ka tasuma faga donc o la Imam Ali ye nin fɔ nin kan ka kɛ ne ni aw bɛɛ bolo kalanɲɛ ko ni dimi gɛlɛn nana kuma o kuma an ka sabali i b'a ye ni dimi in kɔnɔ ne k'i b'i ka dimi waliya e bɛna fɛn dɔ kɛ nimisa de bɛna min kɔfɛ Ala k'an kisi ka bɔ Seyda an b'i fo telela baaraw don waatila kow don kira ka du baro ka di nka Ali kɛnɛ bɛ sigi fan bɛɛ fɛ a sababu bɔra musokɔrɔba dɔ de la ni min kɛra Ala kama o bɛ dume a b'a se yɔrɔ sɔrɔ folikan jumɛn b'i bolo ka se Ali kɛnɛ sigibaaw ma diɲɛ kɔnɔ Oustaz n bɛ foli fɔlɔ an karamɔgɔ la fɔlɔ i jɔnni kunnadi a fɔ sababu ɲuman an b'an ka sababu ɲuman fɔ n'o ye an karamɔgɔ ye Seydi Seri Usumani Madani Ayidara a n'a ka denbaya tɔw bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ an ba min bɛ Imam Ali ka kɛnɛ sigi n'an ko ale ma ko Imam Ali denba jalatigi an yɛrɛ ka mama international an n'ale yɛrɛ de bɛ jɛ ka kɛnɛ in ka a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ Oustaz
tanti Jara bɛ min kɛ Imam Ali ka anniversaire la ɲɛdimi de don kɔnɔdimi tɛ a n'an bɛ lamaga in bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ Ala de b'a dɔn wagati in kɔnɔna na a bɛ yatimɛden dama mun ɲɛji cɛ a bɛ mɔgɔ dama mun bɛ sɛgɛn kɔnɔna na a bɛ nafolo mun don sira in fɛ ka foli di a ma i n'a fɔ an ba tɔw bɛɛ lajɛlen jɔlen don ni alibati ninnu bɛɛ ka kɛnɛw ye kelen kelen cogo min an b'a fo ka an ba tɔw bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ la ani denbaya tɔw bɛɛ lajɛlen ka foli di yɛrɛ ma Usazi ka bilasiralikanw ɲumanw na ka foli di télé baarakɛla tɔw bɛɛ lajɛlen ma ka n ka patron yɛrɛ fo n karamɔgɔ diyara n ye ayiwa maninkamuso tɛ foli ka kɛnɛ sigibaw la ni Ala sɔnna an bɛ Imami Aliyu kɛnɛ sigibaga bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an yɛrɛ ka Sirifila duba duman kɔnɔ sabula an ka karamɔgɔ ka sotigimuso bɛ ye Sirifu ka kɛnɛ ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ba tanti Jara Tunkara Madame Hayidara ale o jalasira n'o ye Imami Ali ta ye ni musokɔrɔba ninnu ka fɛn bɛɛ kalan karamɔgɔ ka fɛn bɛɛ kalan de olu furu cɛ ni kɛnɛ bɔ olu fɛnɛ ko olu bɛ nin kɛ n'a ka di u b'a fɔ ko an bɛ to an cɛ ta in na mais u yɛrɛ bɛ k'u ka nafolo bɔ ka nin baara de kɛ o la nin yanni ni aw bɛɛ ma kalan in o la an ba in min k'a kɔnɔ Ala de b'a dɔn seda bɔra k'a fɔ an b'a ɲini Ala de fɛ a bɛ nafolo in bɔ yɔrɔ min na Ala kan'a ban Ala k'a kɛ barika ye ka to Sirifila du la Ala ka anw yɛrɛ k'u dɛmɛbaga ɲuman o la an bɛ foli kɛ Usazi e yɛrɛ ye kosɛbɛ k'i fo i ka cɛsiri la karamɔgɔ bɛ boli kalandenw kɔ an b'i fo ka teleso baarakɛlaw fo k'an furucɛw fo k'an ka denbaya bɛɛ fo ka seda Jaguraga yɛrɛ fo ale de ye karamɔgɔ ye an b'a fo kosɛbɛ ka daya Malimatu bɛɛ fo ka sigiyɔrɔ yira an na a diyara n ye an b'o fo ka wale ɲuman dɔn i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ maraka ni maninka kɔni ka o bonya n'o ɲɛmɔgɔya n'o karamɔgɔya o bɛɛ lajɛlen ye o ye marakaw ta ye kana ɲinɛ k'a fɔ a ye kɛnɛ sigi musokɔrɔba min b'a sigi maraka don Ala ka hɛrɛ k'a ye Rabbi a ye nin dɔnni min d'a ma a ye bɔ dɔnni min na Ala kana ban farikolo min y'a di Rabbi Ala kana farikolo ninnu jeni Ala ka kɛnɛya to Ala k'a nafa ni Ali barika ye Ala sɔnna Ala sago jama sago Ala ka hɛrɛ k'a ye hasa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu